إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وحافظوا على أماناتكم وانصحوا لرعاياكم، واعلموا أنكم مسؤولون عنهم يوم القيامة. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون، واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. أبعلف فكاتنك ولم ودنك على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. تلو عليك أبا لو تعالى تلو كدمين عرفه كجافين عرفه كتوبي كسل علمه كتغني عرفه من شرور أنفسنا كما يكون توبه ومن سيئات أعمالنا أنا نبارت قرلو كتغني عرفه كبني فلان. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. تورو بن أنغا من مينايا أنا بقولك كلمة وأترك يا أنكر من شرور أنفسنا كتغني عرفه كبير تورو فيك شر لنفسك ترب إلى إيركم عبد غير على فكباير كتورم أنا ولده وأنا ولده من غير قرار من بولا كان يعرف يا رب عليك عندنا عليك دعائر أنا ولده تريشي. يا الله تعالى ما من غندا وتجد كذا يا رب على ما غندا. يا الله تعالى ما من لبلا وفي كبوكان أسرك ما تسيبوتي كذا سميمو ما فيني أولاد جابوا ما كانوا زمرة. يا رب على كأنغانا على كنام أم بشير بروكرا على ككلبانجيك وحده أكللو كل شيء فهمت أكاليا أيكون ذاته كمبر تيال كقوني نبول ككيلو تيال على كيلو أما مجلا الله تعالى كيلو الطولة ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فيتكم على شو من مسألة أكان من ولا تكلين يلي مسألة أكان يلي تكلين. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. على الفما يدي سكوبلا على سكوبلا
ala ka hina ana ala ka boda ka ani ka sharia propria ala ka cidiya ka sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka kishin ne macca bani arafi ako ji da alaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana alaka somo ana ka sahaba alimamu musona ka tu no fe chenga fuka tasya kiyama sana silima oko anzor laka wirida ka morobla nida'u taqwa ala yasranya wirida ka ako indamne de yo yejuma wujuma no te ato shitenye ala yasranya no te foite ole halim tubadda ka fo ka shahada ke ka soli akraka ka fi tasla alaye halim tubadda wa dakunya kilema wasa kuma bakuru badu kuma badu kuma kulu belelu kuma mindu afondala kan no ka waleya ka gele akuma kono fere takwa Allah ala yasna ka wele bla ayama islamet bema اتقوا الله تعالى أيشكارا يعلم من سكرة ليل وحافظوا على أماناتكم أكاكدنا يقولش الله أكبر آلي ويدنا يقول أسلام يبار أبي دنا يجوني على شيء أين دمني ينجيكو كالفلو أبي دنا يولي na farko kariye dana bai abana na farko kariye dana mai kariye jabanji aka dina bara idana ce dina ce okay dina ne dana ala ba ya jira ka bakuru la ka jira kudu la ka jira ka bakuru ilu fulani kudu la ba shi maso bas dana ka dana ya ina إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا هذا ما دي يقاب شهادة دنا من باني عليك أبت الله دنا من باني عليك أين نجد بكاي أين ندو أين نجد براجكو ka antaklifu no ka ambla bala ka ansara dana ala ya jira fendo da kudu maswana ga da bade sona da bade da takau ayan kwa do dana mi goro kana aslama ya ko be yina ma ya ko be muru dana ay to anan dana ya ko shi fo kumbe ni mai wala da kurate wala da koro kuma la ni mi anani maina abana su ma jefe إن شاء الله. أيضا أنا عندنا يقولش على مرانون كالفمامنا جيلت كجيم ويبى أبى مرانون دي أبى كالفنو يواجد كلولو أيا جنبا كمردونا كولش أكا قلنا جيوي أكا دمبابنا ينغو كولا القيامة كلك ما شيت سراتو تيلاهرا وجري كلو ما جري كلو إدارو لو إمدو لو لا كديا فكل على التكشين ما كرت يقدر من دامنا بتك فلودي لا كديا فكل شيء قدولو يبي يرى ياكلك وبنك ما بوبنك شو يرى لا هركلك ما مدال كدون يرى شيء يقول لو ربنا تاتلو يرى لا كلك بسرقة بلو ويلي كهرك ويلي أمروبي حبيبو مغولا ننمن حقيقة أبناك ما تامن ينبا كوبي ما ترون بكو تامن منا وحكي لكو أجيكو ماتا كبيدلا كباكو ياباني أمدام نفرد والله تعالى تاكجون دون نياي على السبعين بيت مو بينهم غايا وكدو بكتي كوجاتو نكلا ولا كتاتي فرو فبتا ساكوتو ماتونا فبتا ساكوتو ولا فرو كوكوتو فبتا ساكوتو بلو فاندون جولا
ala fama mi mo kiri baza bla la kiri no baza tibla ba ko be da ngene bo do ala kiri to aka bara do wallahi ala kiri abal masru do je ka mo bla mi nge ko nyemo ko ni baraka abal masru do je kula aye ayre na ko mo kere le do ka sahaba ba do je ala ay kuma mun fuye ma war ko ko ni do de wakari kana bla hali ma fila ka nyema kana ite sa ko ko la ma shi tikiri tiga ma fila ni nyonje hali ishi ko na shekili la hara ni kiri mata laje ya tike choti ya kiri tike choti itlina nawa illa diyara alawa hadith lina yitlina ka dabbu minga o kera ala kama taro kera bunga nokon manan day daje la ilaha illa allah anday fotu fu ikala mona ade islam fa akuna bi ayara ka kiri gen ka wamuna ayara dama bena minga ayo yela mako ke ko kono fon dashi ana farafin jamana numu an to gonna ka jamblewa ano manja ke kuma kono kirite kuma kono fon yonte ni min zera mina do baro la ko konna beti wallahi an adama ne no manja nona on bu dila ta tuula ma no e nyama ya ni zo ma ni poningal faroma o ko bo sabula o ko ke chukula chukumi ngadai o akilite ni galla o akilite la rakula alayhi chefo innahum kanu la yarjuna hisaba wa to bila do jama kurla alayhi ko kullu mu'min innahum kanu kullu yaqu tujiko la yarjuna hisaba o ko akilite fese ka ka ko jate bo be ko ngofe olo ko do meri ko olo ko da meri de ka fo ko jate bo bu nye ibike ya ko munge ya ko ita kontrola ki alai olo ma baroka wa kadzabu bi ayatina kitaba wala aya ko do diya na alai jiyo chibla kana bashi teke ba be kuma koro ko chen koro te ba be karo wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba akona nya beside nye fe beside kabla ame ko kula a beside gala ro kabla wallahi alladhi la ilaha ghayruhu ame ya kuma mun fo wajulla na be islam to nyena ko ni ba ba kan yiti na be islam to nyena ko ni kuma kwanza yiti wale mani to msili kono kasia ukula ni ngomi mbla ka la ara kono ti joro ko la bli ti hami ko la bli on take modi na fora ko fion fe hali ka durumati ko akai ne ndatu alama anga la ara kono o e fien kele ki fi ni ma to na ko ne ndatu alama anga bla ka la ara kono abana la moti hami ni la ara ko mwebli la moti joro ni la ara ko mwebli la mo mo te la ara kiri ko la bli illa man rahima Allah fa'ala ta'ala inna ma kiri bunna ya rabbi alaka amfaro jama ko ay aka marajun goloshi aka konna jewi la ilaha illallah anda ingera ko ko en ko mon zobore afa plashi mani yem wa ya ala ko ka ci ni sallallahu alaihi wasallam ko ni ya ni pala ba ko de dala ci dala ka ko ci dala ko ngani iwele la ki kai pala bi de to kuma don bo na ni sharu wala we daluta ko yusufu yenye wai ita yusufu ta tekele da mo nga haraka bele bi ken ya arab kammi hal min balledu ni ala asrat de la dumai ema ma do la mo ka kiri do kere do nuye ma tulla de wala wonna ni kuma nu be ci ka ko yusuf alayhi salam ko yusuf yenye wai yusuf ya tay ni mi ngamo ni tay tekele de
faire mamu benye mwana mamu karaba blala mama ta dane tauka mamu di wera de wulla ku ba fa ka jamana bara ku ka jamana ku kalfo wa yo ko ke to yefe ka na ko don jam fa dama do mina kera ngena afan femina ngom fle malion dalani akilingile belini ngonu de nyene boli kanala abe be adushi dem senu be politique mo fon fe mala campagne duma faka sabati anga kena yako anga kalango anga dem senu na barako ni venda madotia politique mo be damne adamara politique ni nawla kana si mere ni nawni député ni naw hal mo ngabara tan ko numi abebi isinzi ni ko nunga kada ko barka ko ni hamibe jamana de rabbi ko ni ko numi anu sikira wa ke ko beba donc comme tay bilama atokera sama ko tay nyoray atokera bebi yere na kada e chugo chugo akaketi ana farafi fama bisemina o yefana kolashinde de nganna ko fama no ko nana mokma ni fana bagara bu soka tanazulu beke bu soka fe beke wala sa fana ka to anona nga no tedu ni jamana de mo sali de kondoa abeka saka ba amago ka saka ba awde mo be sa on mo disa Allahu akbar sinin de mauma ya pa be ni ngoya ni na ye ko ni la unionji olu yero ti furake di frake la ka do trosu chena o ye au fa ndon we au na jete do trosu kelene ara na ka kala ngo chena o ye ap we ana undi unde kala wa kelene na ka bolo ko kera mi bolo façon be mini tunda façon be do malaya parce que on a te bolo kelene on da era tisaya sini me mawai ti amfu ka fenza ro ba da bana ko wal mawuta ko man ke kana dai rawi jamana tlafla araba de mo privé qualité au pays nga jamana fa ko sibi mun bla la ko kuna olu ka fo ni fa don tete fon toro be jamana ga be fa don de o kuma do la ando fana be wuli ka baloni o fanda no fe kele fana ango fana che fo joye o leader jojo o demsen video kele jojo no fana wulla ba le be fanda ngwa kele la ka ke fa mai no kuma ki da bo fanda na ka fanda ndu ka fanda anda ngela rade inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim atatona ina yela dokera wallahi ni ama jamana tabulu la debi ani jamana shite kili tiki tege shi jamana shima pani mali kili ati fiara wi be bulu ba kuna minana anta jamana be ko na je be blale do jona bi ama derefu dantula derefu ge jamana dawla fi dama do wi pe fora ga ya na danne na atikabla akobi tien kaka wa dama kulu façon be do e barabla kan faire hal mu man la barabla ta do tro ka barabla o te ma fay o kera ka li hakechaya parce que do tro ka barabla kunda mana je chugo fa machite sa do tro su ku kama fa do de bis wa fla mina sa fa na de un ka kara jode eta fa ma do ka kara no sini me mama yo be de kala wala ka do ko kala ko ere hami besi nyara kwa bi ngal kenna la ara epsiga jabi bolo ko ta ku mara ka ku ga jamana kungi keru ka meri keru ka député de ngala ku de ndoi ki de fura ke ku de ndoi ila Allah ki fa ki da ku to ko mana ko so ko na machine de blanc bon ko so la ka ci ka so la be papier bora o meri kilo de la
papier fila saba bɛ mɔgɔw bolo titre foncier fana b'a yɔrɔ la faama kelen de y'a bɛɛ di a sigi bɛɛ aw ni a ko a ye kalan kɛ tubabuw ye kalan min kɛ a yɛrɛ o kelen de kɛ o tubabu sariya kelen de bi yan hali olu de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ olu tɔw ɲɛnabɔra aw ma se k'a ta ɲɛnabɔ an k'o ko an ye silamɛw de bɛɛ b'i kan kɔrɔta ni silamɛ ala tɛ ji to nɔnɔ na ala bɛna nin kiiri ninnu tigɛ wallahi fantanw ka taxes n'u ka impôts n'u ka vietiw olu de bɛ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ ka directeur ninnu denw kalan k'a kɛ ka ministres denw kalan k'a kɛ ka jamanakuntigiw denw kalan olu fantanw denw bɛ fɔ olu bɛ lafiya jamana bɛɛ ye kati jamana bɛ kɛ ka yɛrɛmajigi min kɛ n'a ka fanga bagabagara munna a t'o ɲɔgɔnna kɛ walasa fantanw kungo ka ɲɛnabɔ fɛn o fɛn n'a kun bɛ fanga tiɲɛni kan faamaw bɛ sɔn ka fɛn bɛɛ kɛ u bɛ sɔn ka jamana wari bɛɛ ta ka don a da fɛ u bɛ sɔn ka yɛrɛmajigi fasɔn bɛɛ dɔ kɛ n'a filɛ san fila ni y'a san fila de ye kalantigɛ bɛɛ k'a bɛ b'a ta fɛ k'i da don a la parce que tiɲɛ ka fɔ den dogo de min bɛ ne kɔnɔ k'o de fɔ an bɛ n'anw bɛ kalan nɔfɛ kɛlɛ kɛ an bɛ diinɛ kalan de nɔfɛ kɛlɛ fɔlɔ kɛ k'a kɔrɔ tɛ ko jamana kalan ko taa ɲɛ sira kan dɛ n'anw bɛ kalan nɔfɛ kɛlɛ kɛ an b'a daminɛ diinɛ kalan jamana yɛrɛ ma papier di o dɔw yɛrɛ la b'a ka fɔ k'o ye kalan yɛrɛ nka o n'a ta bɛɛ ni kalan ye min fana filɛ jamana kɔnɔ jamana marala don jamana mago bɛ jɔ a la an ka denmisɛnninw bɛ baara ni nin de ye ni a denmisɛnninw fagona ta k'u fasa ta k'u ka niveau perdu ta don dɔ bɛ na an bɛɛ de bɛ tigɛ a tigɛ kɔnɔ aw ni ala cɛ san fila in na kalan jumɛn kɛra mali la yan ko o denmisɛnnin b'a fɔ k'a ye fɛn dɔ faamu kilasi kɔnɔ ko ka examen k'o kan o ye san bɛɛ kɛ kɛrɛfɛ la ni san laban sera tuma min na o bɛ sɔrɔ k'a ko girin k'a girin ko walasa an ye ka sauver e ka san sauver de kɔrɔ ye dɔrɔn ka examen kɛ denmisɛnninw na dɔrɔn k'a fɔ k'u basira ka sɔrɔ u ma kalan kɛ aw yɛrɛ ambassadeur minnu bɛ jamana kɔnɔ jamana wɛrɛ maa minnu bɛ yan setigi minnu bɛ yan a ye kalanyɔrɔ wɛrɛw labɛn olu ye ka a denw tɔmɔ ka taa bila yen nin ko gɛlɛyara dɛ ale kira ye kuma in fɔ sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi a kelen kelen bɛɛ ye bagan gɛnnaw de ye a bɛna ɲininka a ka baganw na lahara wallahi ala ye maa o maa bila hali ni sigida kelen de don hali ni kin kelen don hali ni commune maire gansan don lahara i bɛna ɲininka u ka ko bɛɛ la ko o ko kɛ i tile la i bɛna ɲininka a bɛɛ la tuma dɔw la jamana yɛrɛ hami min bɛ jamanaden gansanw na o yɛrɛ tɛ marabaa ninnu na i b'o faamuya o cogo la o a t'u ka foyi dabila jamana bɛ situation min na a t'u ka foyi dabila u t'u ka ɲɛnajɛ bɔ a ma u t'u ka foyi bɔ a ma foyi wa foyi tɛ bɔ olu ka condition olu bɛ hɛrɛ min na fɛn tɛ b'o la dɛ ni jamana ye fantan jamana ye anw ka fantan jamanaya o bɛ boli fantanw de kan a tɛ boli jamana faamaw kan ni jamana bɛ crise kɔnɔ k'a bɛ fɔ wari tɛ yen wari tɛ yen o kan ka fɔ bɛɛ ye k'a daminɛ jamanakuntigi fo duguma a kan ka dɔn bɛɛ ka ko ɲɛnabɔ cogo la ko wari tɛ jamana jɔnni y'a mɛn yan ko dɔ bɔra ministre ka condition dɔ la jɔnni y'a mɛn yan ko dɔ bɔra député ka condition dɔ la jɔnni y'a mɛn yan ko dɔ bɔra jamanakuntigi ka condition dɔ la o tɛ kɛ o abada ko in bɛɛ bɛ k'i ka boli fantanw de kan fantan dun dɔnyɔni an bɛ jamana nagasi ka taa fɛ dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an bɛɛ bɛ ala wele la ko a ye dugawu kɛ a ye dugawu kɛ wallahi a bɛ kɛ ka karamɔgɔ minnu nege ka wari d'u ma k'u ka dugawu kɛ a y'o wari segin fantanw kungo la a ka fisa ɲɛ dɛ i bɛ taa karamɔgɔ fɔsɔn minnu nege k'u bila dugawu la ko a bɛ miliyɔn 30 miliyɔn 40 ta ka d'u ma o miliyɔn 30 taa yɔrɔ bɛ yen o a t'o di lakɔlimɛtiriw ma u ka kalan kɛ maa minnu ka sow cilen don maa minnu bɛ yen n'u t'u dahirimɛ sɔrɔ ni dumuni ko bɛ maa minnu na dɔgɔtɔrɔso minnu ci mɛ ni li tɛ yen a t'o dɔn li la ka bila yen karamɔgɔ fanga kɔlɔsi de don n ko y'o fana karamɔgɔw da mun kan de o ye bi de ye ne tɛ kunun kuma ye o
ka jamana kuma bɛɛ bila ka to ka ɲɔgɔn wele dɔrɔn a ye n'an ka dugawu kɛ a ye n'an ka dugawu kɛ o ye bi ye o tɛ kungo kuma ye wallahi ni ala ka danga y'i sɔrɔ dugawu t'i bɔ bolo la abada ala ka danga o bɛ bɔ ala yɛrɛ de yɔrɔ ala tɛ ka danga tɛ kumakan ye dɛ o ye ala labila de ni ala y'i labila ala mana danga jigin maa min kan ala wele de b'a ɲɛ o ye dugawu tɛ ala kunbɛ ko ala de ye dugawu minɛ ye o fanda tɔɲɔni dɛ o danga de bɛ jigin a kɛbaaw kan o danga min bɛ jigin dugawu tɛ k'o wuli o wallahi danga ala ka danga bɛ adamaden de fako ni ye diɲɛ ka mara taabolo lajɛ bi bɛɛ b'a dɔn ko fandaw de tɔɲɔni bɛɛ b'a dɔn a bɛɛ wolo don fandaw kan a bɛɛ wo bɛ dɛsɛbagatɔw de kan n'i mago jɔra yɔrɔ o yɔrɔ la n'i mago jɔra dɔgɔtɔrɔso la n'i mago jɔra kalanso la n'i mago jɔra fɛn o fɛn hali i ka fɛn dunni ye bi i ka fɛn dunni ye e yɛrɛ de k'a ɲini k'a ye n'i y'a ye ni so ka ɲɔgɔn cɛ ka taa polisi la polisiw b'a minɛ ka bila ye i ka fɛn min n'i y'a minɛ so la polisiw bɛ i ka moto vignette lajɛ i ta don i ka moto y'i ta ye kuma b'o la bilen a ye so minɛ a ka moto b'a bolo u nana mototigi filɛ so filɛ a ko ɔhɔ n y'a ta a ka moto minɛ ka d'a ma polisi de b'o minɛ ka bila ye aw taa sini ka na taa i ka na na ni papiye in sen na a bɛ wari in bila wallahi dɔ delila k'a fɔ ne ye o yɛrɛ tɛ ɲɛ o ye polisi kɔnɔna ye gendarmerie a ko a ka jisama motɛri sonyɛna a ka nɔgɔ la ko polisi gendarmerie kɛlen k'a minɛ so la ale y'a sira bɔ ko hali a kun ka jan a kɔ k'o de tun ka fisa a ye min taa ka segin ni min don a ɲinini na an bɛɛ ko ko kiiri tɛ jamana kɔnɔ wa kiiri tɛ se ka tigɛ ka d'a kan a tɛ se ka tigɛ maa si ka maa kan ni min kulela n'o ye dɔ d'o ma o b'a dabɔ fantanw ka kɛlɛ la ala maa caman taara ka fantanw t'u ka kɛlɛ la dɛ Allahu akbar o kɛlɛ yɛrɛ de kɛ bɛ sisan adama marché ye fantan nɔfɛ kɛlɛ ye marché de sisan u bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ ka kɛlɛ kɛ yɔrɔ ko hey nani minɛ i dabɔ a fantan ko kuma na u to an bolo bɔ an n'u cɛ i b'i daminɛ i b'i tɛmɛ nka ala ka kiiri bɛ yen إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته أنا بتوعني كلا جنا في على كلا دكتور صلى الله عليه وسلم كنا نيمنا ندومي تطلع على ذلك والله جعلنا نكون بكذا شيء جمالين كون أقول تجربة مغام وقول أورو بالدوسرة من فيه أنا كاتواشيا على كاتوي كون هذا إذا أشنا قبل يديم دجاجة إذا كشني سيد الله est-ce que caractère de sang pour que tu le fasses est-ce que fanda wa drama nu ka dotoro so joru nu ka la kana waru de shinya ka keka shinya sikira o shinya ala ta jahila kana dalla ala hal jina ya aski da fi amma buruju tin na fada na fulu sanda ya damata mana da damata ko sera tan iti bolo shifa jife an fɛ yan bi ko a jɔnmara ni fa in kɔni ka bolo ka ɲi hali 50% i ka sɔn domaine bɛɛ ko bɛɛ ɲaaminen tɔɲɔni bɛ fa bɛɛ fɛ an bɛ sɔrɔ ka to ka ɲɔgɔn dege an ka dugawu kɛ jamana ye walayi ala ti nin kɛ mali la ala ti mali labila jamana ye jamana ba ye jamana ye jamana kɔrɔba ye ma walijuw bi yan ninnu bi yan والله جعلك يا فهم شيء تومنا عليك رفورك ويناس سنة أيه قولوا تماشون فمي أمشوا كما أكو أقام شو ما حركي كما نمون بانجلا عليك رفوقا بك كوني توما سبكروتشا أقام بك على ذلك نقطع عني أمر غير مؤمن لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم أكن على جافا كعليك الجافا كأكدنا يوم جافا هل سنيد بتاعينا المنفع من يذكر أمر بوكلو تو كلام بوني فمانينا وكلو بافقد إندانو باو شيندو دو يستندور كي ولوكاس كده رتيون دلما ومغو تفندا ومن من أقف فينا جمانا يكون أبواب بيبوتي حسب بلا بس لا هو مغو سيجرا كنا تاتري بودم نيو كيونا كنا ورد مو كان ينجيكي